Bi ye alamisa ye, juillet kalo tile 16 san 2026, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la. Aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati k'aw ka kunnafoni jɛlenw olu kɔnɔ. Nin ye an ka bi alamisa kunnafonidi waati seli. Aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafonidi daminɛla bi ka sanga ni Qatar jamana ɲɛmaa kɔrɔ Sheikh Ahmed Bun Khalifa El Thani fatuli ye. An ka jamana gouvernement ɲɛmaa Abdoulaye Maïga, ale ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni ka a ɲɛsin Qatar lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔna na, ka sanga ni u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ Ahmed Bun Khalifa El Thani ale fatuli ye. Min senfɛ, an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ale tɔgɔ la, a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye Mali jamana ye, ale dayɛlɛlen don Qatar jamana ye, ni k'a jira k'a fɔ fɛn min ye nin cɛba kofɔlen ye, ni o ye Sheikh Ahmed Bun Khalifa ye, ale tun cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa a ka jamana o bɛ taa ɲɛ cogo min na. An bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔ ale la. An ka wolomasiri tabaw cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa ka basigi ale ni lakanako sabati an ka jamana kɔnɔna na. État major général des armées, an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye kunnafonidi kɛ k'a jira k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ baaraw olu bonyana kosɛbɛ, ni ka taa bɔ jatigɛwale tigilamaw dagayɔrɔ caman olu kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kekoro, Buguni marabolo kɔnɔna na, fo ka taa se Tezawatɛn ale ni Anafisi ma. Min senfɛ, kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ baaraw bonyana kosɛbɛ, ni ka dankari kɛ banbagaci wale tigilama caman olu ka ɲɛnamaya la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na, fo ka taa se u bolofɛnminɛ caman olu ma. État major général des armées bɛ faso jama ladɔnniya, an ka wolomasiri tabaw cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakanako ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Tɛgɛda kɛra complément alimentaire feerebaga 10 kan ni ka u bila mandat de dépôt la. Complément alimentaire ni ale ye bonyali fura ye. Jateminɛw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye nin fura kofɔlen ye, ale tali fanga bonyalen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na nin wagati laban ninnu na. O siratigɛ la, yaasa ka kɛnɛyako sabati, A jirala k'a fɔ nin fura kofɔlen ninnu caman olu sɛgɛsɛgɛlen tɛ. O de siratigɛ la, tɛgɛda kɛra nin complément alimentaire feerebaga 10 kan, ni o bɛ tali kɛ cɛ 5 ale ni muso 5 la, yaasa fɛn min ye kɛnɛyako ye, ale bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na. Ka sanga ni fɔɲɔgɔnkɔ ye Mali jamana ni Alizeri jamana cɛ, a bɛ waati damadɔ bɔ, min senfɛ Alizeri jamana lasigiden ale ni Mali jamana lasigiden olu bɛɛ lajɛlen tun seginna ni ka taa u ka jamana olu kɔnɔna na. O siratigɛ la, kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko bɛn kɛra u ka fɔɲɔgɔnkɔ olu la. Min senfɛ, a jirala k'a fɔ fɛn min ye Mali jamana lasigiden min bɛ Alizeri jamana kɔnɔna na, ale bɛna a ka baaraw olu daminɛ Alizeri jamana kɔnɔna na, fo ka taa se Alizeri lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔna na, ale fana bɛna a ka baara daminɛ Mali jamana kɔnɔna na. Min senfɛ, a jirala k'a fɔ fɛn min ye nin jamana kofɔlen fila ninnu espace aérien ye, olu fana bɛna dayɛlɛ yaasa bolodiɲɔgɔnmaw olu bɛ se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ. Jamana kiirisoba y'a jira k'a fɔ fɛn min ye kiiriba saba ye, olu bolodalen don ka bɛn dɔgɔkun natɔ kɔnɔna ma, juillet kalo tile 27 san 2026, ni o bɛ tali kɛ Adama Jara, ni bɛɛ b'a dɔn Ben le cerveau la. Ale ka kiiritigɛw olu bolodalen don ka bɛn juillet kalo tile 27 natɔ ma san 2026, fo ka taa se fɛn min ye commandant Dawuda Konate ye, ale ka kiiritigɛw olu bolodalen don ka bɛn utikalo tile 3 ma san 2026, ale ni Mohamed Yusuf Bacili, ni bɛɛ b'a dɔn Ras Bath o de la, ale ka kiiritigɛw olu bolodalen don ka bɛn utikalo tile 10 natɔ ma san 2026. Hakilina jiginna, ni maa kofɔlen ninnu minɛla ka da u ka majɛ dɔ olu kan k'a ɲɛsin an ka jamana ma. Siraba kasara kɛra sababu ye ni ka chauffeur apprenti dɔ ale bɔnɛ a ni na araba don juillet kalo tile 14 san 2026 Sebugu. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ni chauffeur apprenti kofɔlen, ni a si bɛ san 18 bɔɲɔgɔnko la, siraba kasara kɛra sababu ye ni ka ale bɔnɛ a ni na. Min senfɛ, jateminɛw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye nin chauffeur apprenti kofɔlen ye, ale tun b'a la ka boli ni ka i kunda u ka mobili de kan, ni a binna camion benne ale kɔrɔ. Min senfɛ, camion benne kofɔlen ale yɛlɛla nin funankɛnin kofɔlen kan ni ka a bɔnɛ a ni na. An bɛ waati min na i ko sisan, fɛn min ye nin chauffeur kofɔlen ye, ale bɛ gendarmerie mɔgɔ olu ka bolo kan, sɛgɛsɛgɛli baara olu bɛ sen na. A y'a fɔ. fɔ ko tare tare, k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini Tunga Lafiya fɛ, a ye o waleyaw ye. Tunga Lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye. I sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan, i sen bɛ se ka ye Tunga Lafiya ka nin logement sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga Lafiya ka nin logement sociaux in, a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la, numéro de téléphone ta, i ka message bila WhatsApp kan, i tɔgɔ n'i jamu ka o bila. N'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn, Tunga Lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu, k'a clé d'i ma. I bɛ Tunga Lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni. Ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ, jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye? Tunga Lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la. Maliyɛn kelen, so kelen, ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ wagati min na i ko sisan, Burkina Faso jamana ale ni Union européenne, a jirala k'a fɔ ninnu cɛla furukufuruku ta la ka nɔgɔya. O de siratigɛ la, taratadon, Burkina Faso jamana marabagaw y'a latigɛ k'a fɔ fɛn min ye Union européenne ye, o tɔnba jɔyɔrɔbatigi saba, olu gɛnna ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna na. Fɛn min ye nin maa kofɔlen ninnu ye, u gɛnkun jɔnjɔn o kɔni ma dɔn an bɛ wagati min na i ko sisan. Nka tile 3 o de dilen don Union européenne maa kofɔlen fila ninnu ma, u ka Burkina Faso jamana bila. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw, aw minnu tun sɔgɔlen don an na nin wagati na, ni ne bɛ dan sigi an ka bi alamisa kunnafonidilaw olu la. Aw k'an bɛn sini kunnafonidi kuraw olu kɛnɛ kan. An bɛ dugawu kɛ Ala ka lakanako ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.